Filen o bɛ maanifinya de ko fɔ. Filen ale bɛ wele fɛn saba la maanifin ka adamadenya kɔnɔna fala ye. N'i bangera u b'a fɔ min ma k'i tonso ni barajuru a bɛ kɛ filenkura de kɔnɔ yan'a ka don dugu la. Fala ye n'i ka kɔɲɔ bɛ yen kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ sen bi ko ji min na filenkura de bi san. Ala k'a n'a cɛ janya n'i ka sanga fana bɛ yen fala ye filenkura de bi san i ka suturali baara bɛ kɛ ni o de ye. Filen kan'a ye ta fɛn lankolon tɛ dɛ fala ye. Ponponpogolo o ni filen ti kelen ye. Bara o ni filen ti kelen ye. Wa bamananw ko fala ye ko da min tɛ kuma o ye bara ye. Sɔgɔma in na an b'an sanna yɛlɛ. Sɔgɔma in na an b'an ɲagari fala ye. Sɔgɔma in na an bɛ se k'a fɔ ko an b'an nisɔndiya ka da mun kan jɔyɔrɔ min bɛ an bolo bi wolomasiri taba kunda fala ye a dogolen tɛ maa la tuguni. Mali armée ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da an fanfɛ bolo fɛ yan o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna gun kan an ka jɔyɔrɔ 17nan fala ye min ye farafinna tilebinfɛ bolo fɛ an ka jɔyɔrɔ min b'an bolo n'o ye 2nan ye a man ka bali maa la baaraba minnu kɛra ji dara sɛnɛ kan kununko Kuluba Sale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye armée ye ale ka kimɛli baaraw hukumu kɔnɔna na bonyamasegin nana kɛ samɛ foli o kɛnɛ kan kuma dira jɔnni ma anw ko général de division Umaru Baru Jara jani na yan anw ko Baru kɛlɛtigi fala ye a ko ka taasibila kɛ furew ye maa bɛ yen n'o fatura maa bɛ yen n'o bɛ degun kɔnɔ ko ka dugawu don kɛ min ye furakɔrɔ bɛ se ka fin cogo min na fala ye min ye bɔbɔkɛ ye a ko min bɛ bi fala ye dɔ de bɛna fara o kan armée ka baara armée ka wulikajɔ armée ka cɛsiri a kumaw fɔli a latigɛli a ɲɛnɛbɔli a bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi ye fala ye sabula wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ale ye a ka kan samɛ foli la u ka jamanakuntigi fo fala ye minɛn minnu bɛ yen bi se minnu sɔrɔlen don bi wulikajɔ minnu kɛlen don bi kuntilenna minnu sɔrɔlen don bi baaraba minnu sɛgɛnnen don bi n'a ye min fɔ général de corps d'armée Sajo Kamara ye fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'u b'o de la tilen sabula mun na sigiyɔrɔ minnu bɛ armée ko la fala ye a bɛɛ lajɛlen ye kamankun ye n'i donna kan kɔnɔ n'i ye so ɲuman jɔlen o ye kamankuntigiba ta ye an jɔlen don ten fala ye nka nin waati in na fale bɛ ka don baara la yaasa min ye bɛɛ lajɛlen ka se ka so suturalen sɔrɔ Baru Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ye minɛn minnu sɔrɔ armée ye bamancɔni ka wale gɛlɛni minnu kɛ fala ye armée ka baara min bɛ yen n'o kɛra bi ni maaw sigilen don k'u kɔnɔ fala ye ko san 2026 bɛna kɛ sangalamaci san ye fala ye sabula sanfɛ ani duguma wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛna u kɔ da fɛnw kɔ la ka kɛlɛkɛcɛ kuraw bɔ fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min nka jɔn ko ala fala ye min ye baara in ye a ma nɔgɔn baara nɔgɔn tɛ ko nɔgɔn tɛ maanifinw la tali maanifinw la baloli maanifinw la kalanni ka tila ka kɛlɛ sigi sen kan min ye Baru kɛlɛtigi ye a ko k'u bɛ k'u se kɛ jamana ɲɛmaaw u tɛ jigin u la bi u tɛ jigin u la sini sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'o ɲini o ɲinina ka di u ma a ko sa ko nin waati in na a ma se olu ka fɛnw fɔ AES ko la fala ye Mali sɔrɔdasiw kabini diɲɛ bisimila ye u ma wele jɛrɛ kɛnɛ ka diɲɛ tɔgɔ la k'u m'u jeniyɔrɔ fin min na baara min bɛ ka k'o hukumu kɔnɔna na ko jamanakuntigi b'o kalama yaasa ka armée sinsin ka armée taa ɲɛ maaw ka nafa sɔrɔ fala ye cɛdenw kuraw bɛna ta kan kuraw bɛna jɔ bolofara kuraw bɛna sigi min ye wulikajɔ ye a bɛna falen jamana fan 14 fɛ sabula jamana ɲɛmaa su ni tile a tɛ da a tɛ sunna a n'a ka baarakɛlaw ka taa fara Moribo Kone n'a ka ɲininikɛlaw ka fala ye womisɛnw wokunbaw ani jamanaw cɛw min ye munumunu salo maa minnu bɛ zanni kelen na kibaruya ɲuman général de corps d'armée Moribo Kone a n'a ka baarakɛlaw fala u b'o k'o ɲini min ye Sajo Kamara ye su ni tile sɔrɔdasiw dayɛlɛlen don fɛlaw ka se ka fɔ munumunu salo san kɔnɔ a yɛrɛ b'o kɛ wa Baru kɛlɛtigi kalo o kalo ale bɛ yɔrɔ dɔ la fala ye Asimi k'u ma fala ye k'a y'u ta mɛn u k'a bila u kunna k'a fɔ sɔrɔdasiw ka sanayɛlɛ
sɔrɔsiw ka se sɔrɔ sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ fala ye ko a bɔra mali fasodenw na han jamanadenw k'olu de sɔnna ka magan kɛ ka dimi kun ka muɲu kun ka baarakɛbaliya kun ka kurantanya kun ka degun bɛɛ lajɛlen kun ka ka se ka wuli k'i jɔ fala ye o de la Asimi ko min ye pankuru waati min na maaw nana bi kɔnfaw kan a ko ninnu ye tulonkɛkɛlaw ye sabula baara min bolodalen don wolomasiri tabaw fɛ a ye hakililajigi kɛ k'a f'u ɲɛna cɛdenw k'u bila waragolo la fala ye dugukolo in ka bon n'o ye mali jamana ye u k'a cɛ ci min ye baara bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min kɛlɛdagatigiw ka jigi kɛnɛ kɔnɔna fala ye fɛɛrɛ ni dabaliw ka sɔrɔ k'o de baara bɛ sen na wa min mana fara a kan zen o ye k'a fɔ cɛden kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna dilan marabolo la a n'an ka sirabaw kan yaasa maaw ka taa ni ka segu baaraw kɛcogo ɲuman u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min perezan ko fana ko AES fana hukumu kɔnɔna fala ye ko fɛɛrɛba minnu sigira a dɔw danganimayali jinji ni sidi bɛna kɛ maa mun kan kosɛbɛ o ye anw ka sɔrɔsiw ye nka k'an yɛrɛ fana an k'an janto an ka jamana na fala ye an bɛ ka se minnu sɔrɔ bi an k'a dɛn k'a bonya sigi min ye jamanadenw na olu ka cɛsiri n'u ka timinanja min ye jamanakuntigi ye a ko san 2026 k'o bɛna kɛ san ye se minnu sɔrɔla wulikajɔ minnu kɛra baaraba minnu kɛra dugukolo minnu sɔrɔla olu lakanali olu tɔbɔtɔli yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye a kana dogo maa la tuguni fala ye a ka bɔ dalafɔli la bɛɛ lajɛlen k'a y'i ɲɛna i n'a fɔ segu sira bɛ ka matarafa cogo min bi kita kɔnɔna bɛ ka matarafa cogo min bi marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye kumaba minnu fɔra wolomasiri tabaw u ni jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye u ka saamɛ kɛnɛ kan ne m'a fɔ n k'aw tɛ don wa e ye nin mɛn maa da de nin ye kado ye ka di baro kɛlɛtigi ma ko wulikajɔ ni cɛsiri ko bɔbɔkɛ k'a ka dɔ fara a kan hali bi jumadonyaba in ale lahɔrɔma kama